Malikono ani Maliko kan ka fo ka walima doni kuma musique me kanye manda Sherifa TV ja kan so fe ka sangani aw ka baraketa na yi anaka sigoro yi ka belibi intenedo janvier kolo clé duru samba flani muwani woro yi sankura jemukan folodo ka fo ka walima do lala kuyate Samaira ku were ko fe 3 aywa o don to were kono o te do ka bale mala ko sebe 3 min be were ko fe awo no te do were kono o don do were kono o te do mala de do mala ni so o che nse ko bashiti bashi foitena tabarkala nse Samaira ama fo alhamdulillah rabbil alamin o bebe ay ala deli saloni nyogon kuma ka foko ala ka sanwere o irana o ni ala sona ko o sanwere irana kene ya konnana ami ala fuka barkada bar saloni nyogon kuma kera do nyana o nyina anu luti nyogon fe o ma fenke alala jome ni dakandu ami do ku ala ka bada dali no ya o akera munu nyana nawo ni ala fuka wal mando ami sola nga chiba manka amata deni Abdoulaye de ala ka nafani abarka o ko fe Samaira ami foli di alama ba chekuluma malikono ani malikoka je fara musuka demsen kala makorobaka ka fo ku bisimila ko jemuka mali soko madunu keneka yere afa chugo ni samba flani ngwani woro 2026 ni ali jemuka folo Sherifa la tele jabarani sanfe donc ama fongu ku bisimila na la sona ni sain konnana am ala deli anga seka nani fenkuro ni kunafuni nyumaw ani mission dia ko chama ya kasi anka numo ma futi yoro la odu lala kuyati iya fo chugo na atesi fo ka temanika aywa ola ame ala de foko kura lala kuyate ka ala walmando ya fo chugo mina lala kuyate ma chama ya akanu ka samba fla ani mu woni woro yo nyana dali masama latige lala kuyate uyu uluka watu de banei ka segane ala raka latigo wi amuno nyira sige me bi lala kuyate akono o ma fendi dali masama lala kuyate ola ame ala de foka ala barkada inga laba ka nyine udel masakelen fe lala kuyate sanguro jora ka diguni gelami to mari jamana kono lala kuyate ala katani u gelawi lala kuyate samba fere mo woro ala ka ke beni basigi sanye lala kuyate ala ka ke kurota sanye lala kuyate ala ka ke alibi malion anga nyon famu kadu dakelen fe ka bo dakelen fe lala kuyate anga nyon sembla ka nyon bulu bine lala kuyate anga je ka mari jamana ka kanunu ka seventia ka bo dala folla lala kuyate no kera ado lala nyine miye ube sabati nala sona sese babi na bo chugola jemunga ana amona bo yaro Samaira kan bakaw digile no mina ode yani anga tani jemuka nyefe ame amunu salbun ke tezara mawu oluka te premier konnana o barkada ka ande me baje kulu do jemuka kono o stratika tam singa ta technicien fanfe tezara premier ni ale molindo amo shuru ka suguru kula ko furu ka soroka do jemuka konnana oto ubebe awo amona gani de abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene tiens mon père Mika dites-moi ali mbo kundo diba te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bae e ni do na surprise ki ni do abia amangani sisan wani ye to ko jaro tezara to ka tedi abisa bisa babo ni ke wore be ni ya gla kura ka sagi kana na ka ke go go wa ne ba FCC de mi ha me vie ya kle quoi appelez moi wa de moi on est de to ka te la hika so za bole me fele fe nga de jama jara kadua ke tezara makele gadanga mena budoji Allah farafidenu jara kadua ke tezara makele gadanga mena budoji Allah lala kuyate Samaira ni nye tezara
ni y'an don ganye ni san ba fila mugan woro te zara de no ma fere gala yaro Lela Kuyate ya nga NS ta nyina sa kuma anya salo bebe zara la ana nga NS ta o bebe awo sigatola ya futu mi ana kete dala sara o yelema Lela Kuyate o de kadi yado nga takula bana uma imu fangele njale ni che ana samba ver monu worota ana o janjo juru FIFA ko di NS ma dala sara o doge awo ka mona ni zara ko dawga ana na obla o greve aywa bana awo ya tuto moga samara samru katanya falsa ni clip du jour hakil lami do ale konna na sisa bintu kulubali ale ka nobla bamulo ya ko dunia awo bashite amu nyama da doni kasoro kasinga na kukura dunia odo Masakele ntile madiyeba abada wa utina geti ni joy miri inadona dunu ya tige ikonona na ili sabani ni mwakasi Lela Kuyate Samaira dunia wallahi dunia kon Lela Kuyate dunia ni ye dunia ta ka lage Lela Kuyate ba ye ka fo fen chama de be akono Lela Kuyate nga fami ka ju adema ko sebe de dunia ye wallahi Lela Kuyate ula ni be dunia di ba ken hakli ko sebe nyonte Lela Kuyate dunia na ya dunia ka blay krefe Lela Kuyate adawla a be durunti bulu yado dunia ne ka jugo adema ko sebe ula ni ba kono Lela Kuyate ibi ita chugo do bo mo ko mate fama dunu goshini wolo soyi o to gosino de aish Lela Kuyate kuna kuna bara amu da le Samaira anota awo na muta am isorta na isorta Samaira mi metalike anga jamana finitigula wuli ka jor sabati min senfe usira kangara da ba machitigla mo chamana aninga sega ma chamango ninki fana kisi Lela Kuyate jamana ka fasiri okole mako esori Lela Kuyate anya ta ka bene o ka bintene do janvier klo kle duru o boli yemi be boli ba fla keme duru binani anu woroma Lela Kuyate Sulemani Sidibe aleka kalamu kala shuli dabajila Lela Kuyate o noblado ako anga ta wul masiri tabaw olu ngako kibarula ako Lela Kuyate ni ataka lagia o ka nyema yasu nakadi afo état major général des armées Lela Kuyate ko aye maleko
malidenw ladɔnniya ka sanga ni yafama b'a la sebaaya dɔw tali ye wulumasi tabaw fɛ Lala Kuyate san 2016 o daminɛ o kɔnɔ Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko Lala Kuyate baara ninnu kɔni a fanba a kɛra Fana o marabolo kɔnɔna na Fana kelen wa o don dɛ Segu sira la Segu Fana kɔnɔ Lala Kuyate ko baara fanba ninnu kɛra Fana sira la min ye wulumasiri tabaw o ka sanfɛ i susulu Lala Kuyate a kɛra sababu ka jatigɛwale kɛba maa 30 bɔɲɔgɔnko k'olu ni kɛnɛ karaba Lala Kuyate olu minnu kun bɛ lamagalamagaw la k'o kun da wulaba dɔ kan o kama ko forêt sunsan Lala Kuyate ni o bɛ falakɔ o yan fan fɛ Lala Kuyate o kun bɛ bolomafɛn sen 2 moto olu caman de sanfɛ Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin kɛra sababu Lala Kuyate ka se ka o maa caman ko ni ka o daji a ko o don kelen Lala Kuyate an ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ni o bɛ Kidali marabolo kɔfɔ kɛrɛnkɛrɛnma min bɛ tali kɛ Amazera kan na a ko yen fana jatigɛwale kɛbaw o caman jɛnen ka kɛ kuluba kelen ye Lala Kuyate wulumasi tabaw ye o sɔrɔ pick-up dɔ kɔnɔ Lala Kuyate ni ka laban ka o susu Lala Kuyate a ko o kɛra sababu ni ka o caman fana ni k'o bɔ n'o nin na ka faraw bila lajɛlen ka Lala Kuyate a ko wulumasi tabaw ka lamagalamagaw kɛra sababu an ka taa marabolo la min bɛ tali kɛ yafama b'a la Tɔnbukutu marabolo kɔnɔ Lala Kuyate dugula min bɛ a ta kɔfɔ a ko Lala Kuyate ko yen fana wulumasiri tabaw o ye san sɔrɔ koyi a ko n'an bɛ Tɔnbukutu an ka segin ka na marabolo 5nan kɔnɔ o tɛ Moti ye wa Sudu Baba Lala Kuyate a ko nun bozo o ko o lamini fana ko nana fo ka se Jafara bɛ ma a ko wulumasiri tabaw san 2026 kɔnɔna na ko o kɔni ye san kura cadeau ta ka di yafama b'a la jatigɛwale kɛbaa caman ma k'o bila ka taa lahara Lala Kuyate a ko olu kɔni tɛ ɲɛ yɛlɛ bilen kuma tɛ ka yafama b'a la k'a fɔ ko bɛ taa dingɛni ta ni k'a d'a ma kan a ko o sankura o samɛ o taara ka di o ma o ka taa o ci lase lahara Lala Kuyate a ko ka fara u lajɛlen kan janvier kalo tile 3 an kɔrɔ tugun a ko wulumasiri tabaw kɛra sababu ni ka se ka yafama b'a la maa minɛnen dɔw minnu kun minɛ yafama b'a la Gurel Ayeri o bɛ Ɲorojɛ Sahel fan fɛ ka se ka olu kana bila o minɛbaaw bolo Lala Kuyate olu donne o ka so o tangani ani o kisili a ko Sikaso marabolo kɔnɔ janvier kalo tile gare san 2026 a ko wulumasiri tabaw ka cɛsiri kɛra sababu yɔrɔ la yɔrɔ min ni a bɛ yɛrɛma kɔnɔ kɔfɔ ka se ka tɛgɛ da maa 2 kan a ko Lala Kuyate nationalité malienne kelen ani burkinabé kelen a ko Lala Kuyate mugu jugu caman de tun bɛ o bolo o tun bɛ lamagalamɛw ani labɛnnaw walasa ka se ka o susu sirala sira min ni a bɛ wele RN10 Lala Kuyate a ko o kɔni sera ka maa fɛn ninnu tigɛ kɛ o ku ye nka laban k'u salo ka di gendarmerie lakaw ma olu ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni sɛgɛsɛgɛliw ye Lala Kuyate o ni min ka kan ni ka sɔrɔ ko o da kan Sulemani Sidibe ale ka faso dɔ ye min salo ka bɔ esor kɔnɔ Lala Kuyate ka sanga ni ka bonya ye ayiwa Samaira a tɛ tɛmɛ nin kan halisa an bɛ dugawu de kɛ an ka finitigiw yarabi a ma diɲɛ don o don Ala ka sebaaya amina yarabi jugu Ala k'u daga jugu ta ka bɔ an da la k'u nagasi ka bɔ jamana in kɔnɔ pewu amina yarabi ayiwa an bɛ indépendant ta Samaira an b'o ta wallahi Samaira ni ye kinikini kunnafoni dɔ de ye n bɛ tali kɛ moto taxi bolila dɔ la ale kɔni bɔnɛna a ni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛmakɔrɔ wallahi awɔ Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na Makari ko o yira kun tɛ dali masa la a ma nɔgɔn dɛ Samaira Lala Kuyate n'a fɔra ko maaw bɛ sankura ɲaɲali kɔnɔna na wallahi an m'a fɔ kuma daminɛ na an y'a fɔ Lala Kuyate maa caman y'a nata ka sankura ye wallahi a ma kɛ o ɲɛna o ye tiɲɛ Lala Kuyate nin kɔni nin ye Makari ko dan ye kosɛbɛ Siyaka Tarawele a ye Kasu dabaji la dɛ Siyaka ko di Lala Kuyate a ko an ka taa Bamako yɛrɛ mara kafɔ wɔɔrɔnan kɔnɔ dɛ Lala Kuyate a ko n'i ye a ta lajɛ a ko yen min bɛ tali kɛ nin kɛwale jugu in na Lala Kuyate a kɛra yafama b'a la 31 don yɛrɛ koyi a ko Lala Kuyate arabadon ma bɛ 31 don ma a ko nɛgɛ ɲɛ 20 waati 20 heures a ko daramanga dɔ kɔni kɛra yafama b'a la mobile ba place min bɛ ni o bɛ AK transport ko fɔ Lala Kuyate olu jabala min filɛ Sogonikɔ a ko daramanga dɔ kɛra yafama b'a la moto telimani bolila dɔ ani lakana sabatiba dɔ minnu bɛ lakana sabati o bɛ tali kɛ yafama b'a la o yɔrɔ kɔfɛ ninnu na a ko Lala Kuyate a kɛra cogo di a ko min bɛ tali kɛ moto telimani bolila in na o tɔgɔ o de ye Burama a jamu o ye Sengare ye nka a dɔmini min ye o de ye Buba ye Lala Kuyate ani lakana sabatima dɔ o ye agent de sécurité ye a ko Lala Kuyate ni o bɛ kɛnyɛrɛye lakana sabatiba kulu kɛ société de gardiennage voilà olu ka maa dɔ don a ko Lala Kuyate mankan in kɔni tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ ko a sababu min ye ni yɔrɔ ni mobili kɔni
jɔra Lala Kuyate bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ boli ya jango ka se ka ka nasɔngɔ ɲini k'o sɔrɔ a ko moto telemani butigi o kɔni olu na mɛ Lala Kuyate mobili ba jɔlen k'a fɔ aw bɛ taa fan jumɛn fɛ a ko lakana sabatiba de filɛ k'a fɔ ko yan tɛ aw jɔyɔrɔ ye Lala Kuyate ko e segin ka bɔ mankan kɔni tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ nka Buba kɔni labanna ka segin ka moto ta Lala Kuyate ni ka a kɔ don a ko Lala Kuyate min kɔni kɛra ala kojugu ye a ko Buba kɔni kelen ka moto ta ne ka taa a ja u ma kɛ cɛ dɔ in ta bannen dɛ a ko kibaruya yɛrɛ k'a fɔ cɛ dɔ ne filɛ o nɔgɔni fɛ ka moto ta ne ka tugu Buba nɔfɛ Lala Kuyate Buba bɛ ka taa ale ma dɔn ko maa b'ale kɔ yɛrɛ jaya cɛ in fana b'a la ka surugu bɛlɛ Lala Kuyate o filɛ ka taa Buba taara jɔ fɔ ɲɛma kɔrɔ yɔrɔ dɔ la u ko ma ko immeuble aja kɔrɔba a ko o kɛrɛfɛla la Lala Kuyate a jɔlen ani cɛ dɔ in ka jɔ a kɛrɛfɛ Lala Kuyate ni ka sɔrɔ ka muru bɔ ni ka o kɛ kɔni ka a fan bɛɛ kɛ ɲinti Lala Kuyate si ma kɔrɔsi ye il reçoit plusieurs coups de couteau à la poitrine d'ici en va au bras et dans le dos Lala Kuyate a ye fan bɛɛ kɛ jindi tiɲɛ yɛrɛ la Lala Kuyate ala wulila fa a ko n'i ye a ta ka lajɛ Lala Kuyate o ko ni kɛlen o de kɛra sababu Lala Kuyate min bɛ taali kɛ nin kɛwale jugu in na a ko Buba kɔni bɔra ka bin Buba bin min kɛ cɛ dɔ ye ale kɔni a ye a yɛrɛ ɲini a ko Buba bina maa minnu kɛrɛfɛ olu sina ka laban ni ka se ka Buba ta ten ka taa ni ko bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la nka Lala Kuyate a ma yen sɔrɔ koyi dali masaya ka baara kɛ jeli bɔnna kojugu Lala Kuyate ka ma hakili jigin k'a fɔ Buba kun ye furu kɛ a ko muso saba den saba de tun b'a bolo ani muso kelen ko wa ko a ka sotigi muso yɛrɛ ko o kɔnɔma falen don Lala Kuyate o bɛ jigin bi wa o bɛ jigin sini ko maa t'a dɔn masiba Buba yɛrɛ kun sigiyɔrɔ o bɛɛ bɛ Nemakɔrɔ Sɛbugu de ma Lala Kuyate ko nin kɔni kɛra makari ko ani kinikini a ko Lala Kuyate Buba taara nin cogo la nin laban cogo la ko wele datɔ don olumasiri tabaw Mali jamana ɲɛmaaw ye u ka se ka yafama ba lakana sabati Lala Kuyate an ka mobilibaw yɔrɔ la maa dama maa minnu bɛ na ko bɛ lakana sabati Lala Kuyate n'a ma ɲa k'a fɔ k'e yɛrɛ ye lakana sabatiba kulu n'u bɛ mɔgɔ ta u ka kɛ maa ladamu ye Lala Kuyate ɲɔgɔn tɛ min e nakun ye maaw lakana sabatili ye ne yɛrɛ tilala ka k'olu nin bɔ b'a ye Lala Kuyate lakana ma dafa fɔlɔ dɛ a ma nɔgɔn Saka Tarawele ale ka fasiri don ayiwa Samayira an bɛ dugawu de kɛ sa lakana kɛnyɛrɛye lakana sabatiba in a mana kɛ wo min kɔnɔ Ala ka se ka nɔrɔ bɔ ani maaw cɛ tɛgɛ ka se ka d'a kan n'o tɛ i tɛ se ka maa fa ten ka taa i ko sɛw kɔ bolila an bɛ don min na fɔ ka bi kɔni o y'a ɲini ka dɛsɛ Lala Kuyate a ma ye an bɛ min da o de kan o de ye moto taxi bolilaw Lala Kuyate Jamɛkɔrɔ tile 2 kɔni olu ma nin ko bila dagirinda la u taara a ka place kelen na yen ni k'o ka nisɔngoya sɛbɛkɔrɔ yira ko a ka ti boli tugun o ko Lala Kuyate o ye ka nisɔngoya yira dɛ awɔ o ko Lala Kuyate cɛ yɛrɛ la nin cogo la n'a ma ɲɛ k'a fɔ Lala Kuyate ko a bɛ nin cogo la ko u ka fɛɛrɛ kɛ Lala Kuyate ko san bɛ k'an gosi an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ gosi a ko Lala Kuyate tiɲɛna ko jama ɲɛmɔgɔw ka olu ka lakana sabati olu fana ye jamakɔnɔdenw de ye Lala Kuyate u fana bɛ u dahirimɛ de ɲini mais n'a fɔra ko u ka laban nin na kuma ni kuma i b'a mɛn k'a fɔ ko moto telimani bolila dɔ de fatura walima a manamana fara nin cogo in na ka kuma dɔ se misa jamana ɲɛmɔgɔw fana ka olu ka lakana sabati Lala Kuyate o ko n taara Burama ka suturali kɛ juma don juma seliw tɛmɛnen kɔfɛ Lala Kuyate min kɔni ye a fa o kɔni bolo mɛ Lala Kuyate bi n'a ka bi a tigɛ ma da a kan nka i ye dugawu mun kɛ an b'a ɲini Ala k'o dugawu Lala Kuyate dibi ka fara ka bɔ ani tɔw cɛ jango an ka se ka tigɛ da a kan ani min kɛ kan Lala Kuyate an o fana ka da kan n'Ala sɔnna o don ayiwa Samayira an bɛ dugawu kɛ banbatɔ ye Ala ka hinɛ a la a jiginyɔrɔ nɛɛma an bɛ to indépendant kelen in kɔnɔ an ka don o kɔnɔ Samayira an bɛ taa Kure Mali an ka taa yen i b'a ye k'a fɔ Kure Mali ko nin waati in na min bɛ tali kɛ Banbanci tigilama dɔw la olu kɔni bɛ ka taa u ka waleya jugu dɔw kɛ Kure Mali ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ fɛ k'u kɔni kelen don k'a ba polisi la ka 2 minɛ ka tunu ni olu ye 2 policiers kidnappés a fɔ mɛ ten nazarakan don i y'a fɔ cogo min na Lala Kuyate i ma fɛn fara a kan o ayi incident sécuritaire sur l'ex Bamako Kure Mali 2 policiers kidnappés o don dɛ lakana sabatiko bunakun kan Bamako ni Kure Mali ni ɲɔgɔn cɛ ba polisilaka 2 ko ni o ta mɛn ka ɲɛma tunu a ye jatigɛba kɛ ba maaw fɛ o don dɛ Lala Kuyate a ko ni a ta ka lajɛ Lala Kuyate nin ye kɛwale min bɛ a yira hali bi ko kura k'a yira k'a fɔ ayi ko maa jugu ninnu u bɛ an tu la
sigatigɛ la hali bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ o se la lakana sabatibaw b'a la ka o se fana kɛ dugu jɛ ani suko ni ɲɔgɔn cɛ ko Lala Kuyate o bɛna ta maa kan ka hakili to a yɛrɛ la bawo maa jugu ninnu u bɛ an tu la Lala Kuyate o kɔni bɛ lamagalamaga la Lala Kuyate an kɛrɛfɛ a ko nin kɛwale nin kɔni a ko nin kɛra kabini janvier kalo tile 2 sanba 2026 ye Lala Kuyate kumana min na ba polisilaka 2 Lala Kuyate o bɔtɔ do Kure Mali n'i ye Kure Mali ko fɔ Lala Kuyate u bɛ Mali ani Laginɛ dancɛ de ko fɔ Lala Kuyate o Kure Mali kuma na o bɔtɔ do ko kunda Bamakɔ kan a ko Lala Kuyate maa jugu ninnu minnu filɛ ka sira da o ɲɛ a ko maa jugu minnu don Lala Kuyate maramafɛn jugu de tun bɛ o bolo o fana tun bɛ moto de sanfɛ a ye mɛn k'a fɔ Lala Kuyate a kɛra dugu minnu ɲɔgɔn cɛ o de ye kirikuru ani gɛlɛnni kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ a ko kibaruya yɛrɛ k'a fɔ an ka polisilaka 2 ninnu o tun bɛ mobili dɔ la o ko ma ko Toyota de type Drogba Lala Kuyate o tun bɛ o la maa jugu ninnu tun bɛ moto sanfɛ a n'a kɛ Lala Kuyate ni o kɔni ye sɔmi sɔrɔ walima o ye maa ninnu la ko dɔn k'a fɔ o b'a la ka bɔ Kure Mali ka na Bamakɔ Lala Kuyate o filɛ ni ka taa yiriw ta ni k'o da sira la a ko polisilakaw selen ye ni mobili ye u kɔni filɛ ka o lasumaya Lala Kuyate ka mobili lajɔ k'a fɔ an na jigi ka nin ko ɲɛɲini a ko Lala Kuyate son bɛ maa bi to kulo ye koyi Lala Kuyate o b'o de la maa jugu filɛ ka poyi ka bɔ fan caman fɛ Lala Kuyate ka se ka maa 2 ninnu kɔni minɛ ten ka bɔ mobili kɔnɔ Lala Kuyate ka to ni o ye Lala Kuyate o siratigɛ la an bɛ dumuni na fɔ bi o ka janfa jugu minnu bɛ kɛwale jugu in na Lala Kuyate o si kɔni ma bɔ ka yira k'a fɔ anw de nin baara kɛbaa ye ko nka Lala Kuyate anw de sigamɛ min na marakala zo maa 2 don wa binajan don ayiwa a bɛ n'i sɔrɔ Lala a ko jeune maaw a ko an siga olu de la k'a fɔ ni olu ma kɛ nin kokolo in kɛbaa ye a ko Lala Kuyate a ko k'a ma hakili jigin k'a fɔ dɔn tɛ ninnu na a ko o tun bɛ olu bɛ deli ka babale ta ka ɲɛsin lakana sabatiba dayɔrɔ dɔ ma Narena ani Sibi n'a ka di a fɔ dugu la dugu minnu bɛ Bamakɔ ani Kure Mali ni ɲɔgɔn cɛ a ko Lala Kuyate nka nin kɔni ye sɛngɛrɛ ye an ka lakana sabatiba dɔw olu ka minɛ o bolo sira in kan ni ka to ni o ye Ablaye Jara Kulubakari Lala Kuyate ale de y'a fasiri an sera ka min fara ɲɔgɔn kan 2 3 la o de ye nin k'o lase maaw ma Lala Kuyate o kɛra nin ye e bonya b'a la Samayɛra a tɛ tɛmɛ nin kan hali bi an b'a fɔ an ka finitigiw Ala k'u lakana Ala k'u fanga si o siratigɛ fɛ an bɛ info matin ta Samayɛra info matin ta an bɛ taa Kita marabolo kɔnɔ Samayɛra kibaru tɛ i y'a dɔn o don n'an sera Kita Samayɛra i b'a ye k'a fɔ Kita lɔgɔlikaramɔgɔw olu kɔni ko k'u bɛna baara bila boloda ka bɛn ni bi tɛnɛn sɔgɔmada ye awɔ dɛ Lala Kuyate a daminɛ bari wa ko les enseignants en grève dès ce lundi Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na kalan karamɔgɔw a ko Lala Kuyate o kɔni o bɛ baara bila bolo ma Kita marabolo kɔnɔ depuis ka bɛn ni ntɛnɛndonya ye Lala Kuyate ka maaw hakili jigin k'a fɔ bi ntɛnɛndon janvier kalo tile 5 sanba 2026 a ko kalanso dɔ daw kɔni bɛ yɛlɛ bi Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka sanga ni congé min bɛ yen n'an k'a ma ko congé nouvelle a ko o kɔni banna ko bi kalandenw bɛ taa kalanso kɔnɔna na ko nka Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na Kita olu ka école karamɔgɔw Lala Kuyate olu sen t'a la dɛ olu bɛ baarabolo bila kan a kun ye min ye b'a dɔn wa o le non paiement des salaires du mois de décembre des enseignants fonctionnaires des collectivités territoriales de la région u ka décembre kalo sarawari ko o de ma kɛ o de ma di ok Lala Kuyate baara bila ye kun ye min ye o de ye k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ min bɛ di o ma o ka kalo sara a ko Lala Kuyate décembre kalo a ko o tɔrɔmɔɲɔ o de ma sɔrɔ a ko Lala Kuyate o sɛgɛtigɛ la lasɔmini gafe la min bɛ tali kɛ préavis la Lala Kuyate o ko n taara o bila Kita marabolo ɲɛma u ka tabali ka taa ŋami Lala Kuyate ka yɛrɛ k'a fɔ ntɛnɛndon n'o bɛ bɛn bi janvier kalo tile 5 ma k'a fɔ tiɲɛ don école bɛ taa ko nka olu sen tɛ a la Lala Kuyate a ye mɛn k'a fɔ syndicat y'a yɛrɛ k'a fɔ Lala Kuyate nin kɛwale jugu in kɔni n'a ka di ye a fɔ fɛn tɛ min bɛ se ka a ɲɛfɔ bawo sara Lala Kuyate o kɔni kɛlen o de ye diyagoya ye Lala Kuyate k'a fɔ maa woloma tɛ o la Lala Kuyate o la baara kɔni n'a ma ɲɛ kɛ kɔ Lala Kuyate tɔrɔmɔɲɔ o ka sɔrɔ a sɔrɔ kuma na ko n'o tɛ ni sanu y'a don kuma tɛmɛ Lala Kuyate bamananw ko ten a ko o sigatila n'i ye a ta k'a lajɛ
lagɛ u ko n'a yira k'a fɔ olu ka décembre kalo tɔrɔmɔɲɔ a ko Lala Kuyate a ma sɔrɔ fɔlɔ wa tant que u ko ne ma ti olu tigɛ lakɛrɛ o tɛ a minɛ o bolongɔn na k'a fɔ u n'an trinti fin kan Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lagɛ o siratigɛ la u y'a yira k'a fɔ nin kɛwale a bɛ sumaya de ko fɔ Lala Kuyate baara kɛ cogoya la a ko une lenteur administrative coupable et un manque de considération manifeste à l'égard des anciens de la dite région olu ka yeta la a n'a bɛ olu kɔni ka yeta la a bɛ n'a fɔ maa ko n tɛ ka kalan sɛbɛn olu de la o tadi a ko manque de considération o tɛ maa tɛ k'olu jate maa tɛ k'olu jate manifeste à l'égard des anciens de la dite région a ko plonger avec leur famille dans de sérieuses difficultés socio-économiques bon tɔrɔmɔɲɔ sɔrɔbaliya Lala Kuyate sankura ye lamaga a ye san yɛlɛma fɛtiw kɔnɔna na ko a ko ni olu n'u ka o denbayaw k'o bila ya fama baara Lala Kuyate a miiri la dɛ a ma kɛ ka bɛn ni o ye décembre sa donc olu ma sɛ dun ta sɛ ma sɔrɔ ka dun o fɛ gɛlɛyara Lala Kuyate olu kɔni o kɛra gɛlɛya ye a kɛra o kɔni na kibaruya ye min ye k'a fɔ Keyita marabolo école karamɔgɔ ko olu sen tɛ bi kalanta la ko fani don min na u ka tɔrɔmɔɲɔw tira o tigɛ ɲɔgɔn tɛ Lala Kuyate olu na sigi so Amina Sisoko ale de y'a fasiri anw ta kɛra a la Lala Kuyate ɲɛfɔli ye kosɛbɛ ayiwa Samaira an bɛ informateur bila ka les échos ta wele o don n'an y'o ta Samaira min bɛ tali kɛ kuranko binakun kan an bɛ taa yen nɔ an ka taa yen nin waati in kɔni na an ka jamana ɲɛmaaw olu kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛw bila sen kan min b'a to CFA wari miliyari 36 k'o de bɛna ta k'o don kuranko baaraw da fɛ yaasa lafiya ka se ka sɔrɔ kuranko la Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ nin ye kibaru duman ye Lala Kuyate baw n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate Mali jamana kɔnɔdenw an sigin bɛ ka nin don in kɔnɔ wallahi o ye don min ye i y'o su dɔn wa don min na a bɛ fɔ ko kurantigɛ ko o banna ba Maliba kɔnɔ Lala Kuyate an sigin bɛ o ko kɔnɔ Lala Kuyate a n'a kɛ an ɲɛkɔrɔ nkalon ye bawo an na mɛn ni k'a lakali dɔfɛ kɔnɔ Lala Kuyate o sɛgɛtigɛ la fasiri gafe an y'a ta a ko min bɛ tali kɛ ɲama les échos tɛ wa les échos ka sanga ni o ka bi bɔli ye Lala Kuyate min kɛra kabini janvier tile 5 sama fɛn 25 ye a bɛ bɛn min ma Lala Kuyate y'o dɔn wa bɔliko 633 Lala Kuyate a ko fasirikɛba o de ye MS ye a ko a tɛ mɛn bilen a ko kurantigɛ kɔni Bamakɔ an n'a o kuruni k'o bila dɔfɛ kɔnɔ Lala Kuyate ka sababu kɛ mun ye ko Mali jamana gouvernement ka sanga ni wari baarasoba banque islamique de développement ye Lala Kuyate ko o kɔni ye CFA miliyari 36 ta Lala Kuyate walasa ka se ka o don kuranko da fɛ jango kuran o ka se ka kɛ badabada ye alhamdulillah Lala Kuyate a ko ka fara o CFA miliyari 36 kan a ko CFA miliyari 24 min ni o kɔni sɔrɔla fond de soutien yɔrɔ Lala Kuyate min bɛ tali kɛ yafama bara fond de soutien yɔrɔ o kɔni don tɛ Mali bilen o dogo tɛ Mali bilen ko o fana n'i ye crédit ta dɔrɔn a bɛ f'i ɲɛna ko 10% bɔr'i kun dɔɔnin fɔra la o min fɔra la n'o fara ɲɔgɔn kan CFA miliyari 24 u bɔra o la Lala Kuyate k'o fana fara kuranko baara kan a ko Lala Kuyate n'i ye ninnu lajɛlen ta k'a lajɛ a ko laɲini ye kelen de ye a ko kuran ka se ka kɛ yafama bɛ jamana kɔnɔdenw sago ye a ko Lala Kuyate Mali jamana n'i ye a ta k'a lajɛ a ko nin waati laban ninnu na kuranko degun a bɛ anw kan a ko Lala Kuyate ni kuran tɛ sabati min bɛ kɛ sababu ka se ka maaw ɲɛna kuran kɔ olu de taji ye wa sɔrɔ k'o don gasoil groupe kɔnɔ n'i ye o ma Lala Kuyate bɛ baara kɛ ni o ye a ko diinɛ faamujojugu maaw fila n'a mɛn k'o kɛ yafama bara kuma ni kuma Lala Kuyate u bɛ se ka lagosili ta ni ka ɲɛsin an ka taji dɔnni mobiliw ma olu dontɔ ba Maliba kɔnɔ a ko Lala Kuyate o sigatigɛ la jamana ɲɛmaaw kɔni ye yafama bara o ye fɛɛrɛw ta walasa Lala Kuyate ka se ka yafama ba la sɔrɔ a kana sigi a sen sabara kan Lala Kuyate jamana kɔnɔdenw ka se ka o lafiya kuranko bunakun kan olu n'a mɛn ni hakilina in ye ka sanga ni yafama ba la banque islamique de développement ye Lala Kuyate 36 milliards ne ko o débloqué Lala Kuyate ka se ka o don kuranko da fɛ jango kuranko a ka se ka sabati doni a nataw la ba Maliba kɔnɔna na Lala Kuyate cogo min na maanifinw u ka se ka o sago sɔrɔ Lala Kuyate ka sanga ni baara dɔ ye baara min ne a bɛ tali kɛ yɔrɔ min na o ko ma ko réalisation de la boucle nord voilà boucle nord kɔrɔ ko la maille c'est-à-dire que ces fonds sont dédiés à la réalisation de la boucle nord une infrastructure de haute tension 225 caviar
Lala Kuyate bara ne ta ka nyeshima ode buklu nori akoni akera Lala Kuyate afanga Lala Kuyate ode kabu ko Lala Kuyate ayanga okabu Lala Kuyate anaka sababu ne kasika amona bo mari jamana fancha mafe madama adugubaw Lala Kuyate chugo mina koronko ukasika ke sabati fenyi Lala Kuyate koronko kasika ke bada yi mara ana maliba konnana Lala Kuyate akoni ataga lage ako buklu mi yere ni afoto do ako Lala Kuyate koronko buna kunka ba maliba kono ako joroba be Allah abala de bo abeke sobu kasika kuranta ne ka kla baraka yoro la kenere ye ani forba chaw mari jamana du misemane ani duguba Lala Kuyate bila jene kasika asako soro ako usiratikala un projet de haute tension de 225 kV ako na kila sababu Lala Kuyate ankoni ana tare fo ba kuronko Lala Kuyate ukonna ke bafa a negligé ala ko ke samaira Lala Kuyate ko telia jona MSI aleka fasidu ne mi sa lo kabo nyamade e ko kono ke les échos wele samaira amu do ke ni sugo ala ka dangana na jona mata amano samaira ka to les échos kono halibi kasira kuna funu balamba tubi amta kan marak 2025 na aywa Ote Lala yaro sibirido yaro ye pipi chama fore ay me Lala e kan na ga chene sigine mayan ne ke mango samba fani ngoni nduru ma fole mi ya fo jamana ngoni ya aywa ka fo ko mali be kubu inta ni ne maye onu la meke flana yaro on ko kufu de mata fole samaira anta sera le 19 de konosake anta le 18 le 18 voilà le 18 janvier yana ina chiamma segima anta sera kanwa amma gara sara kele amma dima ko ijanza no ay mejo me min nyinga yoro nya fo ma fodi iya fo me kufu mata folo ma folo mun ya fo jamana ngoni ya ko samba fani ngoni nduru ko mali be segini jonjonji iyo fo yoro nya fo de na kufu de mata folo fo ka so ale mata do ne bronda na do jonjon fara de ma folo me ngwan ma siraka jongo ala Lala Kuyate akuya fo chomura angata ma ko jamana ko nana ako farafna nyon kumeba sinandoronda wota ko bisaba ani duruna ako Lala Kuyate abara wati na abe ma ko jamana ko nana dare ako Lala Kuyate mi metale ke wicham defnella ako ubaro ko nundona ka beni sibiri do temeneyi ako Lala Kuyate ni doyi ako dombo ma nyon fenga kelinte ako ni sibiri do afana me ka la kale tarku kono madama balongo o tarku kono Lala Kuyate kaso ke muye ako afola kanu ndumi ode Senegal ni Sudan ako Senegal ko ni ulu ye fawabo Sudala ni saba ani kelenye ako Lala Kuyate o kala sababu Senegal ka teme ka bo wicham final la kata o era jofa quart de final la ako Lala Kuyate bonda kun flana o kala ba maliba Lala Kuyate ani Tunisie ako Lala Kuyate kawale ngone adanena Lala Kuyate jamna ko do anyan sigene ka nyeba anda jabanu mati Lala Kuyate hakila e kelene malika se soro Tunisie ka Lala Kuyate mimbe se mina uyoke mimbe se ya mifo uyufo Lala Kuyate bolonda asebe koro gelera Lala Kuyate ne gelate fly a gelala ka bisama muwa ani duru woyo kulubali ukoni ye iblimadi alema kale semo bolontana Lala Kuyate ukera menge malekera matanyi tinizikera mata ani kili anya sulontalanta anya tifa uchugola no ya fini fura ame abarafuru Lala Kuyate andro anya yonche uchugola fa mama se mala Lala Kuyate baw abana kilina Lala manya ka fo doka nga sid jago do antara ya fuma chet makora bola la ko de o kera minge ba maliba jigi jara eto sowle jigila yado awo sowle tiena jigi jara la ka nga fuya ay sowle sa jigi jara kulubakar sangu jara alwita dunu jara chama obe kulubakari amusomo ba asunzu Lala Kuyate moni nitengu ni damo jara jmeshide uli jmeshi damozon shibe golo jara shini damozon shi udu jigi jara jara kulubakari Lala Kuyate jigi ko silendra dra moma ko oya take atani tai ko ay siga kalage Lala Kuyate angone anyan sige ne ka an wakili ke dali masai jigi ke jigi jigi dra jigi ko da jigi ma waro jigi mimi fuye manu ngoni nga chet mako wata na fla Lala Kuyate ayi ka jeni ma fla tai yado ayati dojena Lala Kuyate ka do jigila ebe ture ayo mini ale ndana ninga sura kala ba ne ka asalo ka bla jokono kamali jokono quart de final Lala Kuyate orobe anyamba ne ga glugubo Lala Kuyate minta e bulu anyuke minta e kulu anyuke Lala Kuyate mbali ko ne ampasira ola oni Senegal jamana amebe quart de final la sam webe le 9
juma nata kɛ janvier tile kɔnɔntɔn san 2025 juma nata Mali ani Sénégal ana ɲɔgɔn sɔrɔ ya kuma b'a la Lala Kuyate janjo la Samaira ani Sénégal i y'o de fɔ awɔ ani Sénégal Sénégal mais i b'a fɔ ka mun fɔ awɔ ayi ma foyi fɔ Sénégal kelen tɛ a sabu ma bɛ ji yɔrɔ min o kuma e bɛ tigɛ min na wa ayi ma tigɛ i la ne de m'a fɔ n ko an bɛ segin jɔnjɔn k'a bɛ san 2025 wa Lala Kuyate kana tigɛ na sa donc i ma segin fasiya la quoi ne kɔni n t'a fɔ a mɛnna o barikɔnkolo o de mankan ka ca n'o tɛ min fan bɛɛ mankan t'o la o bɛ kuma wa ne de ye kɛ ma yan ko Mali bɛ segin ni jɔnjɔn ye ayiwa Ala k'o kɛ sa yɛrɛ o dun ka di an ye kɔni sisan Lala Kuyate nin kun ye fasiri kosɛbɛ nka n bɛ min d'a kan Lala Kuyate ni Mali tora ka gagner jamana kɔnɔdenw an ka nisɔndiya kɛ k'a da hakɛ la o ye tiɲɛ ye dɛ Lala Kuyate kunu maa dɔw ye o ta fɔ ɲɛna n bɛ se ka fɔ n y'a seriya Mali gagner Lala Kuyate jelibugu la o ye funaɲɛ dɔ bɔnna a ni la wallahi san 20 a yɛrɛ kɔrɔkɛ de taara fɔ ɲɛna kosɛbɛ Lala Kuyate kamalenin balontan bannen a y'i bɔ ka na jɔ Orange Money kɛrɛfɛ Lala Kuyate dɔ filɛ ka moto ta fara yɛrɛ tɛ moto in na yɛrɛ u bɛ ka moto ninnu ta dɔrɔn ka na don kamalenin na a jɔlen k'a gosi k'a bin a kun tɛ ka moto boli dɛ ayi a jɔlen ka n'a bɔ k'a bin a bin ani joli ka bɔ a nuna da fɛ sima kɔrɔsi jeli jiginna a kan o y'a ta ko bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la Lala Kuyate a ye diɲɛ to tiɲɛna Samaira a ma nɔgɔn fɛn na o kɛra falaya Lala Kuyate yen fana nisɔndiya bolo ma Lala Kuyate o fana donna donna ye ten a m'a min a m'a bɔ Lala Kuyate o fana ye diɲɛ to sabanan hali bi k'ale ka bitigi o taara o de kari Lala Kuyate ka taa n'o kɔnɔfɛnw ye Samaira vraiment Mali gagner ka d'an ye nka jamana kɔnɔdenw ka filɛ ni hakili ye Lala Kuyate ne ko n ko an ka nin yɔrɔ in an k'o filɛ ni hakili ye an ka nin yɔrɔ in fɔ ni k'a bɔgɔla dɔn o ye tiɲɛ Mali gagner ka di bɛɛ ye o ka di bɛɛ ye parce que ɲuman bɛ wallahi nka Lala Kuyate Mali gagner fana kana kɛ ka dɔw tɔmɔ dɛ juguya min bɛ e kɔnɔ k'i ka o waleya a ma nɔgɔn ka taa bin mɔgɔ ka bitigi kɔni kan o kɔni y'a kun bɛ e kɔnɔ ka kɔrɔ ye o b'e kɔnɔ o t'o ye o b'e kɔnɔ n'o tɛ Mali gagner bitigi bɛ ɲɛna sa ayi o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ballon bɛ bitigi kɔnɔ wa ayi e kuma kubu bɛ bitigi kɔnɔ wa ayi ka taa mɔgɔ ka bitigi fana kari ko Mali gagner a ma nɔgɔn sa o de ka taa maaw tan k'o bi k'o fa ko Mali gagner tiɲɛ yɛrɛ la a dɔw la nisɔndiya an k'a da hakɛ la kunu kamalenin a janaja kɛra kunu wallahi Samaira an y'a ye bɔlɔlɔ siraw kan Lala Kuyate nin kɔni nin ye vraiment a kuma sera kosɛbɛ an ka a ta ni hakili ye wallahi an k'a ta ni Lala Kuyate nisɔndiya kana kɛ sababu an ka tila k'anw yɛrɛ sigi sangabɔda la o ye tiɲɛ an bɛ min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ni Mali bɛ jouer nin cogo la surtout an fana se hakɛ min ma u ka polisilakaw bɔ kosɛbɛ sécurité k'a cari c'est à dire que siraw bɛɛ kan axe minnu bɛ yen Lala Kuyate siraba minnu bɛ yen ni mɔgɔw bɛ tɛmɛ a fɛ Lala Kuyate u ka polisiw bɔ polisiw ka se ka lakana sabati Lala Kuyate sunun tɛ a ma nɔgɔn dɛ ne yɛrɛ ballon ba ka ne to Arazɛli la ne ko n bɛ bɔ ka taa Jagɛnɛbugu la i ma sira sɔrɔ se ka bɔ i tɛ se ne ye n to yen fɔlɔ fo jama ka ɲɛma jɔ ne ka sɔrɔ ka taa a ma nɔgɔn Lala Kuyate tiɲɛna an bɛ wuli da jamana ɲɛmaaw ye kosɛbɛ ka sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnnen ka sifinnakaw fana fɔ Lala Kuyate u k'a kɛ ni hakili ye sifinnaka ɲɛmɔgɔw ka bɔ u ka kuma sifinnakaw fɛ u ka kuma olu fɛ wallahi Mali y'an bɛɛ ta de ye kosɛbɛ a ka d'an bɛɛ Mali ka gagner ni Mali gagner mana tila ka kɛ tugun Lala Kuyate o mana kɛ dɔw ka ɲɛkumu kan a ma nɔgɔn Lala Kuyate a ma nɔgɔn a ma dabɔ o kama a ma dabɔ o kama Lala Kuyate jamana ɲɛmaaw kosɛbɛ n da ma la u tulo b'a la u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Mali bɛ jouer le 9 o ye vendredi ani Sénégal don kosɛbɛ Lala Kuyate u ka polisiw bɔ lakana sigilamɔgɔw ka cari sira kun bɛɛ kan Lala Kuyate cɛ ni ballon banna u ka lakana mɔgɔ minnu ka baara ye ka moto nun ta o ka dabila ka moto boli cogo wɛrɛ la Lala Kuyate polisiw ka fɛɛrɛ kɛ olu bɛɛ k'i ka nisɔndiya kɛ basigi kɔnɔna na k'i ka nisɔndiya kɛ i ka du kɔnɔnaw la ko Mali gagner o de ka ɲi mais o ma se ka bɔ ka kare minɛ ka sira tigɛ mɔgɔw la Lala Kuyate o de bɛ bɔ tasumaw bɛ dɔw bolo a ma nɔgɔn dɔw ta ye moto nun taw ye dɔw ta ye fan wɛrɛw ye u bɛ kulo Lala Kuyate hali mɔgɔ tɛ se ka taa misiriw la ne yɛrɛ bɛ yen ne yɛrɛ sigi fɔlɔ fɔ mɔgɔw ka tɛmɛ kosɛbɛ yɔrɔ nin ko nin ma ɲi a ma ɲi a ma ɲɛ min kɔ ko o taara dɔw bolo nin na ayi a ma dabɔ o kama minnu kɔni fatura an bɛ dugawu k'u Ala ka hinɛ u la nka jamana ɲɛmɔgɔ bi an bɛ wele sama o ma Lala Kuyate a ma dɔrɔn u tɛ bɔ nin bɛɛ kalama nka n'an y'a fɔ ya kuma bɛ jabaraniw la Lala Kuyate u bɛ a faamu a ka ca Ala fɛ u b'a sɔrɔ u bɛ wele mɛn ɲɛmɔgɔw ka wuli sifinnakaw ɲɛmɔgɔw ka wuli Lala Kuyate ni Mali bɛ tan ni Mali bɛ jouer u ka fɛɛrɛw sigi sen kan polisilakaw Lala Kuyate u ka fara sifinnakaw kan u ka lakana
kana sabati jamana kosɛbɛ o de ye a ɲuman ye ayi fasiri gafe filɛ ne ko tɛ an sera ka min fara ka fasiri ka sɛbɛnta kan kosɛbɛ o de ye nin ye ayiwa Samayira k'i yɛrɛ fo k'i barikada fasiri u sɛbɛkɔrɔ walawala mɔgɔw ye faamuya sɔrɔ o la o b'a to an bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔni kɛ TNS an y'o fɔ n'ale ye san 2026 ta ye o kun filanan an b'o furu ka sɔrɔ ka don jɛmukan kɔnɔ kokura o bɛ bɛlɛ la awɔ ne ye Desara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn ye star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye Lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na ka b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don Tonat Concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛ sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannen ye Lala Kuyate ni mun ye kuma bala société Nouveau Soleil tɛ de kosɛbɛ o don an kun bɛ ka o tɛ de te yɛrɛ ye Nouveau Soleil NSI o do kɛ te Nouveau Soleil awɔ te Zara dɔgɔnin de y'ale te NSI awɔ an n'a fara an ta min ta o kan yadɔ san 2026 an n'a o lajɛ ne ko te o ma kɛ cogo min na kosɛbɛ jeliw t'o fana ma bala an b'o fara o tɔgɔ min jamu kan baasi tɛ kosɛbɛ Samayira an ka taa an fɛn ɲɛfɛ an ka taa ayiwa Samayira ni san yɛlɛma kɔni fɔra san yɛlɛma foliw fana o ye wajibi ye a ka kan an ka ɲɔgɔn fo ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye yasa sankura hɛrɛ Ala k'u d'a ma a tɔɔrɔw Ala k'an kisi olu ma o siratigɛw fɛ an fana wulila ka se an kanubagaw ma basa jɔn tɛ kɛ foyi ye kanubagaw kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛmukan yɛrɛ tɛ se ka kɛ foyi ye kanubajɛkulu kɔ an ser'u ma an n'u ye san 2025 bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan an selen a kuncɛ la ka don sankura kɔnɔna na folikan ni dugawukan mana k'u bolo k'o lase kanubagaw ma o fɔlɔ sa o ye Maimuna Ɲare Madame Kulubali ni ale ye Centre Marie Ɲare kuma ma ɲa a fɔ Aja wallahi Samayira ka da kan dɛ a fɔ Aja Aja a fɔ cogo Aja Madame Kulubali Aja Maimuna Ɲare o ka da kan Samayira basa ni waati na a yɛrɛ bɛ fɔ Maka dugukolo kan an bɛ dugawu k'a ye a yɛrɛ fana k'an sama dugawu la an sera a ma sa Centre Marie Ɲare kɔnɔna la a ye min sɔrɔ ka lase an b'o ɲɛmada o bɛ bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka foli belebeleba bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye n'o ye an ka finitigilakaw ye jamana kalifalen la an bɛ dugawu k'u ye an ka foli b'o ye n'o bɔra ye an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen o ye ka se an ka parents d'élèves ma an ka parents d'élèves minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan an bɛ foli kɛ o bɛɛ lajɛlen ye sankura hɛrɛ Ala k'a di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma i sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yɔrɔ yɔrɔ ma a kɛra an ka jamana kɔnɔ a kɛra an ka jamana kɔfɛ Ala ka san hɛrɛ d'an ma k'an bɛɛ hamina ko nɔgɔya tɔɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ Ala k'u bɔ an kan k'a ta fanga di an ka ɲɛmɔgɔw ma an ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen chaque année a ka d'an ye de ka innovation don an ka baaraw la donc du coup 2026 kɔnɔna la an bɛ fɛ ka na ni internat ye Bamakɔ vu que an ka internat bɛ Segu donc o ye Centre Marie ka laɲini belebeleba ye et puis a labɛnw bɛ sen na ni Ala sɔnna année 2026 mɔgɔ si tɛ taa bɔ jamana kɔnɔ yan jamana kɔfɛ ka na k'i bɛ fɛ ka taa kalan kɛ internat la k'i bɛ taa Segu i b'a bɛɛ sɔrɔ Bamakɔ yan inchallah Centre Marie b'a fɔ alhamdulillah rabbil alamina ka bɔ salon na ka se ɲinɛ ma changement caman donna effectif cayara ka tɛmɛ san tɛmɛnenw kan halisa an b'o o waleɲumandɔn kɛ an ka parents d'élèves ani an ka partenaires ye Marie ye kalanso ye kalanso min ye privé denmisɛnnin fɛn fɛn b'an bolo yan a bɛɛ lajɛlen somɔgɔ de b'a sara donc an ka foli belebeleba bɛ an ka parents d'élèves ye u ye danaya min ta k'a d'an kan ka b'o la partenaire caman bɛ Centre Marie bolo partenaires minnu ye denmisɛnninw ye centre la yan ka tila k'u jɔ n'u ka kalan musaka ye u y'o danaya d'an kan an ka foli belebeleba bɛ an ka partenaires ye donc o kɔfɛ an bɛ baara minnu kɛ an bɛ denmisɛnninw invité u ka na an ka domaine kɔnɔ n'o ye formation professionnelle baaraw ye bololabaara ye fɛn min ye a tɛ chômer n'i y'a chômer dɔrɔn fo n'a sɔrɔ i t'a dɔn donc du coup mɔgɔ minnu ye chance sɔrɔ ka taa université la n'u ma baara sɔrɔ ou bien mɔgɔ minnu ye kalan caman kɛ kalanjanw kɛ ni baarako kɛlen don gɛlɛyaw ma an b'a f'u ɲɛna u kana Centre Marie Ɲare la u kana baara dege surtout bololabaara ale ye adamaden ka siniɲɛsigi n'i bɛ se dɔrɔn i tɛ chômer
e bɛ se bolabara jumɛn na ne bɛ se bolabara la de Samaïra jumɛn a fɔlɔ n bɛ se crochet la crochet jumɛn ka napira minnu bɛ bila fauteuil sanfɛ mina complet kelen di yɛrɛ ma i bɛ taa di madame ma bɛ sina fɔ fauteuil t'aw ka so kɔnɔ de ni fauteuil t'aw ka so kɔnɔ a fɔ n ɲɛna n kana n bolo sɛgɛn ayi dɛbɛ de bɛ ne fɛ yen fauteuil ye mun ye min bɛ bila fauteuil n'o napira n bɛ se o dilanni la dɛbɛ de bɛ ne fɛ yen o tɛ kelen ye a filanan ka miseli don ka gari la ka dara sɔgɔ n bɛ se o fana la ka daraw sɔgɔ dara minnu bɛ da min sanfɛ n bɛ se o fana la o tɛ fila ye i y'o kalan min Samaïra n y'o kalan marakaw fɛ kɛ n teri de tun ye marakaw ye n y'o bɛɛ kalan maraka du kɔnɔ o tɛ fila ye sabanan ko f'i ɲɛna o ye surprise ye sabanan parce que mɔgɔ filɛ i ka n'i ka gundo bɛɛ fɔ quoi y'a sabanan ye surprise de ne ma ne kɛnɛ in ka dunuya ka n'o yir'i la ala k'an sabu la i yɛrɛ fana k'i taw fɔ sisan ka ne ɲininka k'i bɛ se i bɛ se jumɛn min na diɲɛ bɛɛ y'o siya sɛ o jumɛn an k'an ta ba ye an ka papa de bɛna ka banya kɛ Samaïra ka Maïmouna ɲare fo madame Kulibali ka Adja fo ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka cɛkɔrɔba yɛrɛ fo awɔ ala ka si jani kɛnɛya d'a yɛrɛ ma ala k'u ka laɲini bɛɛ sabati awɔ an ka taa ɲɛfɛ ayiwa Samaïra n'an bɔra Maïmouna ɲare la hali bi an bɛ samiyɛ foli kɔnɔna na san 2026 o siratigɛw fɛ min ye Ali Kuma ye a fana ye jamukan in kanubagaba ye sanga ni waati a b'a hakilinata di jamukan kɔnɔna na a da kan ko sifinakaw Bamakɔ cɔrɔ ɲɛmaa don o de bɛ awɔ Bamakɔ sifinakaw bɛɛ lajɛlen olu ka ɲɛmaa don conseil régional de la jeunesse kosɛbɛ o président don donc an bɛ taga fana ka samiyɛ foliw ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na ala ka 2026 min bɛna jɔ ala ka kɛ jamana in ka san ye ala ka kɛ hɛrɛ san ye ala ka kɛ jidi san ye ala ka kɛ san ye san min ni san tɔw tɛ kelen ye jamana in ka survie la anw ye maa min ye jamana wɛrɛ foyi t'an bolo an ye maliyɛnw ye an wolola yan an mɔna yan an ka fɛn bɛɛ bɛ yan donc jamana ye anw ni donc vraiment hali bi an bɛ ala de deli k'a barikada k'a woloɲuman dɔn toujours jamana wɛrɛ tɛ an bolo ni jamana tɛ an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka tila k'a ɲini ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn bolo minɛ pour que an ka jamana bɛ taa ɲɛ diɲɛ jamana o jamana bɛ yen k'a jamana jɔra a jɔra ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn minɛ de ye a jɔra ni mɔgɔw ka danaya de ye a jɔra ni jamanadenw yɛrɛ ka ɲɔgɔn jukɔrɔma dondon de ye donc jamana foyi tɛ taa ɲɛ ni ɲɔgɔn minɛ ni ɲɔgɔn cɛsiri tɛ e bɛ dɔ dɔn ne bɛ dɔ dɔn nin bɛ dɔ dɔn an b'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ ko dɔ ye ko min bɛ se ka kɛ koba ye donc n'o tɛ jamana ko la vraiment a kuma bɛ caya donc hali bi maliyɛnw an bɛ mun fɔ a ye surtout kɛnɛyana sifinnakaw hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ an ka jamana jɔ ni maa o maa y'an nɛgɛ k'a bɛ se ka na an ka jamana in jɔ ka d'an ma a bɛ ka nɛgɛ fu maa si tɛ bɔ jamana wɛrɛ la k'i bɛna an ka jamana in jɔ ka d'an ma anw yɛrɛ de b'an jija k'an kolo gɛlɛya nin bɛ min dɔn nin fana bɛ min dɔn k'a fara ɲɔgɔn kan an ka jamana jɔ mɔgɔ si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na an ka jamana jɔ ka d'an ma donc vraiment hali bi an k'an cɛsiri jamana sini ye anw ni jamana autorité bɛ baara la pour que anw de bɛ jamana ɲɛnama sɔrɔ an ɲɛ sini ma sini kɛnɛ ma donc ni autorité bɛ baara la anw ye bi an fana kan k'a dɔn an fana jɔyɔrɔ ye min ye jamana ko in na pour que jamana bɛ se ka taa ɲɛ hali bi jamana in a tɛ se ka taa ɲɛ n'anw tɛ dɛ jamana ka taa ɲɛ karisa bɛ nin yɔrɔ na karisa bɛ nin yɔrɔ na n'e m'a dɛmɛ don min e yɛrɛ taara bila yɔrɔ la jɔn bɛ na e dɛmɛ donc vraiment y'an k'o bila kunkolo la pour que jamana ka se ka taa ɲɛ cogo min hali bi ni san bɛna jɔ ala ka kɛ hɛrɛ san ye ala ka kɛ mali ka san ye an bɛ ala de deli toujours jamana in sɛgɛnna mali sɛgɛnna mais jamana min bɛ sɛgɛn ko mali an y'a histoire fɛn fɛn ye diɲɛ dugukolo sanfɛ a fɛn fɛn kɛra a bɛɛ tilala k'i yɛrɛ sɔrɔ tuguni bi olu jamanaw de bɛ hɛrɛ la. Lala Kuyate Samaïra président Ali Kuma k'a fɔ ka walima nin yɔrɔ in na sifinnakaw tɔgɔ la ka kuma y'a jira k'a fɔ Lala Kuyate ko forokɔrɔbaw tɛ ɲa o tɛ ɲɛ wɔyɔ kɔ dɛ o don ko jamana bi a bɛ sɛgɛn kɔnɔ ko dara a ye misaliya ta diɲɛ jamanaw bɛɛ la minnu lafiya mɛ bi kosɛbɛ Lala Kuyate ko o bɛɛ tɛmɛna sɛgɛn in fɛ a kɛra an ɲɛna yan Lala Kuyate ka sɔrɔ ka lafiya so ko la san 2026 Lala Kuyate an b'a jigiya k'a fɔ kosɛbɛ bɛ kɛ ya kuma b'a la bɛn ani basigi n'Ala sɔnna hɛrɛ ani yiriwa kosɛbɛ o san ye ba Maliba kɔnɔ
Wawo. Samaira ya fa chugo mina ame ali kuma fu. Ayi la seli munu ke la seli na fa maudu. O ay kuma munu fo fana basigi kuma maudu be kuma maudu ke nya kuma maudu. O ka afo anyana fana o an fana be sa be foli ko masin kai. Sankura here ala ku dana ma. Chake da ala ka yiri wa ko se. Ala nyini bela jidin sabati. O shifina ka o ala ku udo asaguna dafe. Ana fete. Gati. Ni che. Rokera. Ante clip du jour fera ngene ngaso camera nyoy. Yado. O matraire. Ko muso ka sabali. Muso ka sabali. Yado. No chena. Ukanga fo muso yi. Nyonde. Samaira andu sabali lendu. Muso. Amsa ka doni faraka suna sabali lendu. Muso no kurani nunu. Ena vo ene nyono. Ape beo ka sabali sawo. Beke meti sawo. Yado. Enite. Dogara jaji fasala. Kote ko sabali no kapsa do faraka. Ko ka sabali. Ay fenna. Toujours ni dora fa lo ko ta chin. O no mate de chin. O ma fe ngara. No mate de chin. La gati. Na fara ko jibe jabanya. Ni ba kunduro ko to yede. Ay ta se de ba chamachela. Am ta te ni fa fa. Ni ma traire. Ale ka me blam bambulo. O amu nya bada ka so ka singa. Bebe. Masabali chela sigi tono te dugansa. Masabali chela sigi tono te dugansa. Moho mila fialendo chia kono ati foti gi magu sabali ne. Masabali chela sigi tono te dugansa. Moho mi toro lendo chia kono ati foti gi de masabali. Masabali chela sigi tono te dugansa. Chebona sigi mi uka kwanna jala sigi tono tedu kabugu shishimi yeni uka kwanna jala sigi tono tedu shiyana chugumi yeni uka kwanna jala sigi tono tedu soliga wilimi yeni uka kwanna jala sigi tono tedu nanye ni be munyunga sabali alabo barigado andeuna masabali jala sigi tono tedu barigado Chia kono na mamu yo musolo mabati bange chia kono na mamu yo musolo toko tigiti bange chia kono na mamu yo musolo wali juba uti bange chia kono na mamu yo musolo doni tigiti bange chia kono na mamu yo musolo kasabali musolo na masabali chela sigi dono te dugansa na gasabali ala mazon demina ube barika na masabali chela sigi tono te dugansa me kuma picha uma ay sabali aba umire musoula ukasega nuganyani ay sabali aba umire musoula kawali de furu kana igaso goti fadenye kawali de furu kana igaso kokinyeta na ye nindo ubora shufe utesimiso foni dugujera utesabaliza chela sigi dono te dugansa nado ubora soma utumiri ko mohobu koso ubetu kumfe utesimiso foni dugukila la yaumiri chela sigi dono te dugansa. Je cite, si la non-violence est la loi de l'humanité, l'avenir appartient aux femmes. Qui peut faire appel au cœur des hommes avec plus d'efficacité que la femme? Fin de citation, Mahatma Gandhi. Bariga la dona ka kono nyane ni toro jugugu wala sai wolo de una bariga na maswali chela sigi tono te dugansa kamara
muso wolo de abariganye kita muso abariga Lala Samaira zigirma ay do fo nyaay ka do fo nyaacela ka fanay odo do gaba fura ka bo badeni damade gaba fura abbe badeni da ko ne fe mbere ba muso de ka sabali in tu sabala inna me do were fo on Samaira mi ay were fana ko bi ko chara ali sigula odo do parce que bini furu kara mi muso beta dia kan do fo muso ngara me ita ga fo go chesi ga ga fai ki muso beta kana min kala aketa o te fo cheo o be fo chede Samaira mancha al no be fo cheo mancha muso leta abe fere mera kwa ni cheo fa kaliko kila ki go munyu o kuma na eba fa mi be fo cheo o ga o si go fo yi o ga fa ni an ta te fo cheo mera o ba ke o pesi mi mera mi fu ide o te se ko yin fam muso de bi sabali cheke muso de sabali bayi muso sabali le Samaira ala ku yati era bo don ko muso sabali le muso ma sabali am yaram nanti se de me ma ga min fo muso de kan go nyete me an wa yala inga yaro nke Samaira fana jato de ay parce que nyo ndela go fiya ngo tormonyo sorori bala ka gilani watina shufa barabe ya kile de mabo kile ubi ame shufa la fara amo faraka ame Samaira kan hakili nande min zora klefe amma fara nyo nga lala be bugu bayri na nyini chine shufe nga ka keni hake ni bora litera shuklan cheke ni zorer mun sira ibi signala o fana baja wala ne dugu jara abesi ka dala ka ci fiema wa Samaira kabi dugu jara ni skabi yita ibi sina ama fenfo ina na ye dumuni na yi ko kabo ka shu de bi sina fo zorer ela ni soro le to so tugunde amu soro aish ngo anga modana anga marso da mina fa inere sisa ni ko na fara ka walde mba fana ba fe ka kla ka do kele bla ka shi sokono ni la kana bari ya kle na ma mo ne na fara ko walde mba ka so kanu kele bla ka shi o mai ngana fana fara ka walde mba fana ba fe kanu bla ko ka clean ko na kashi ko na wali din so mo wala na fendo ay Samaira ka no ke dala me kala no meta mini tubu ko ma ka gashi dairu ma yino kana ga dala me kala ko ina ko wa ando mo lade am to de nyini aywa nala ko yati am ma traore fo ka wala do jim ga adela kana kai baro ke nyon fe ya amma fo ka wala nyando wala ko yati angone am se ka kura yado samba fe ni mo wono woro jora jim ga abala ka sa kunche roma ko sabe aywa Samaira yananga ko dukan boko la mi fulike ami fulike ngere Samaira ka di anga sababu mama afana kala mo wasi di Sheriff Usman Madan Haidara ka fara anaka soti muso bela jilinga no o yamba o ka metan jara la kana tan fakma tata na Aisha tan alma ka se demba to bela jilima anga fuli bebe ka fosa chama mi ala bulala ku danuma nan sa here ala ku danuma ala ka nyeme ula ya rabbi amalla nyini mun bulala ku sabati ya rabbi ala ka here ke ko mo ala ka nyeme nyona Samaira ko fe ka foli di kan bako makukura maliko no maliko ka fenfe musigire me jabaran ko rambu bela jilinfu ka fona ala mabasike na isinyirana anu be nyoko soro nkene kile ngani watikile na ajam kan kura ko mana nyoko ndara ko yati ya fo chugumina na tama esi na nona ka fuyi ko ni angone amasika ta amanyo fo nga nywanye awoneni bilibili nywanye ay nywanye awonyere na nywanye na amanyo afu yara fo chugumina Imam Ali aleka wajula kosabe la ko tenyera kumbe yado mami mfuyi annana ne bazando yi yado la ko te ale dungani madu dungante kile fera to shia ni ferloma parce que mado ni nyo o tiketi ka complet bi so na complet sababo bo bode yado parce que global mi ra kuma sanfe esi o te metri global te metri sababo di bo yoro ne ka complet metri sabadi yoro ni nyo fera nyonga ala ben boyi bazen me ka briller kosabe yoro ko ni ndaye bazen fleli yado mo to bala ko karamo nana e ka bazen fleli be bazen de la hello gati kosabe wala am ya foto mena amba foka wal mando angone amasiga Senegal fulu kala na anyway amsrala ay amina na la sona amsrala ya foto mena babura sugula kosabe demiso meta sugula fulu kala sugula mo
ola ame duwo de kai ala ka sijane keda da ala ti anara de maya ala ka umme awnye ala ka ke ko mo nyuma ire ko ka samese fota ka di malien bela jenima mali kono ani mali ko ka ala ko te sangura era ala ka cha ala ko te ala ka baro yirwa ala ko te ala kanso ba ke ala ala ko te ki yire same afola ka sangura ala ka here cha ya rabbi te nyini fe ala ko so ya rabbi ala ka bano bo ala ko te ala ka here u cha ya rabbi manga ala ka unuta ka bi to ko fala here la ala ko te bitayo ko anto blaya ya foto mo ma bashike neni ni ala yu franchika la ko te ananyo so ya kanu ba no ko nyana je ko nyana fimbo no ma do be barula ala ko te nyana fimbila ni ala shine franchika eni ni aminyo so ya 10h 11h ala ko ira amina au kambe amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni lele bala ni infusé ka ji kala ka ke teka unele jela mon père ngaka mais ali mbo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay ni ko na surprise ki ni do abia mangani sisan wani ye cogo jaro te zara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala te zara